Ambalma Malion, assalamu alaikum. Obalmake Aïnia Ibrahim Kamarado. Fangani Jakulu, mouvement républicain Nyemo. Anana ye Premier ministre Choguel Maïga. Anana boni aklinata doye. Kafo abefeka chakeda do daele malikono chakeda mi ka bara bela jele meke kalafili nata o labeni o hukum konna la Choguel Maïga ni parti politique damado sigira kakuma o nyegal mi bambolo o konona na Choguel Maïga fanfe o ye aklilatain nandana no kabe organe unique de gestion do sigi ko indépendant o ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo o tɛ dépend maa si la an b'ale Choguel ɲininka sisan a fɔ ale yɛrɛ tɛ fanga ɲini jɛkulu dɔ ɲɛmaaya est-ce que o fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaa n'o nana ka jɛkulu sigi cakɛda min kan ka fanga ɲini mɔgɔ tɔw bɛ fanga ɲini min na ko bɛ nana ko o lawaleya est-ce que o bɛ se k'o lawaleya ka o kɛ jɛlenya kan wa o y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye n'a bɛ se k'o kɛ jɛlenya kan a b'o kɛ cogo min na a k'o ɲɛfɔ an ye an k'o faamu barisa an ma fɛn faamu o la fɔlɔ filanan ye a taara parti minnu voir o parti politique ninnu caman ni régime kɔrɔ de bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo et parti politique tɔw don minnu ni régime kɔrɔ bolo tɛ ɲɔgɔn bolo mun na a ti sara olu la mun na a bɛ kuma parti dɔw fɛ a tɛ kuma parti dɔw fɛ faso ko la faso dun y'an bɛɛ de ka kungo ye an bɛ fɛ k'o dɔn ne ka ɲininkali dɔ fɛnɛ tun n tun y'o lase Choguel ma ka kɔrɔ ka da kan élection in n'i b'a organiser i mago bɛ wari de la k'a organiser est-ce que a wari in bɛ bɛn joli ma a k'o fɔ maliyɛnw ye an k'o dɔn a wari in est-ce que a dafalen bɛ yen wa n'a dafalen tɛ yen joli de b'a jɛ n'i y'a mɛn i bɛ kalafili kɛ n ko wari de bɛ yen ka kalafili in fɛnɛ ka a financement bɛɛ lajɛlen kɛ n'o tɛ yen n'o wari tɛ i b'a kɛ cogo jumɛn o tuma Premier ministre Choguel Maïga an b'a ɲini fɛ i k'an ladɔnniya o la Premier ministre Choguel Maïga i taara maison de la presse la i n'olu kumara i y'o fɛn bɛɛ kɛ o ɲɛna kosɛbɛ i ni ce nka an ye élection ko kuma min da an ma certification ko kuma min da o tuma élection jɔn de bɛna a certifier walima an bɛna an sigi de k'a fɔ ko cour constitutionnelle de bɛna n'o certifier tuguni yan ou bien Choguel yɛrɛ de premier ministre yɛrɛ de bɛna a certifier yan an bɛ fɛ k'an waliwaleya o kow la k'a ladɔnniya k'a perepere latigɛ élection in bɛ ka labɛn cogo min na walasa an k'a labɛn cogo dɔn ni yɔrɔ minnu jɛngɛnen don a la an ka jɛ k'olu tilen ɲɔgɔn fɛ o tuma certification ko in n'a bɔra i hakili la a ka d'an ye i k'i miiri jigin a la i ka Nations Unies mɔgɔw wele i ka partenaires wele minnu ti Mali ye olu ka na pour que ka élection certifier Mali an yɛrɛ bɛ se ka élection organiser an delila k'a kɛ a caman problème ma bɔ élection organisation na Mali kɔnɔ problème bɔra résultat de la minnu gagnera ka yuruguyurugu kɛ k'a fɔ olu ma gagner minnu ma gagner ka yuruguyurugu kɛ k'a fɔ k'olu gagnera problème bɔra o yɔrɔ de la o tuma a ka d'an ye ni gouvernement yi Choguel ka gouvernement y'a organiser organisme international indépendant n'o ye Nations Unies ye o ka certifier o kɔfɛ an nana ye k'a fɔ Choguel Maïga i taara premier ministre kɔrɔw damadɔw fo
o ɲɛna kosɛbɛ nka premier ministre ninnu foli an bɛ fɛ ka a kun de dɔn i y'u fo kun jumɛn de la i y'u fo barisa i mago bɛ u ka dɔnniya de la wa i y'u fo barisa i mago bɛ u ka dɛmɛ de la cogoya wɛrɛ la i y'u fo kun jumɛn na an bɛ fɛ k'o kun dɔn i k'o perepere latigɛ an ye barisa anw bolo nafa foyi tun tɛ premier ministre foli la n'i tun bɛ taa foli kɛ i tun bɛ taa victime fo victime ani victime somɔgɔw i tun bɛ taa minnu fatora ka t'olu ka kaburudon la ka taa duwawu don yen au nom de l'état malien minnu banana i tun bɛ taa olu fana fo wa minnu somɔgɔw fatolenw somɔgɔw minnu fana bɛ yen i tun bɛ taa olu fo an mago bɛ i la o yɔrɔ de la i k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw fagara mali in kɔnɔ bansan e yɛrɛ kɛra premier ministre ye a sababu caman bɔra olu minnu ye kɛlɛ kɛ n'u caman fatura u kɔnɔ o kɛlɛ kɔnɔ n'an bɛ ala deli a ka hinɛ u la a tun ka d'an ye Choguel Mayiga i kun ka t'i ɲɛsin olu ma fɔlɔ sani i bɛ taa premier ministre voir a premier ministre yɛrɛ bɛɛ fɛnɛ na i bɛ taa Bubu Sise voir kun kelen jumɛn de la o kɔni n bɛ fɛ i k'o ɲɛfɔ an ɲɛna i taara Bubu Sise voir kun min na Bubu Sise de tun ye premier ministre ye fagali in kɛra tuma min e wulila i bɛ M5 kɔnɔ k'aw tɛ IBK fɛ an y'an ka dɛmɛ don aw ma k'aw tɛ Bubu fɛ ko Mali juguw don e bɛ kɛ premier ministre e bɛ wuli ka taa Bubu de fo o yɔrɔ in Choguel Mayiga a ka d'an ye i k'o perepere latigɛ kun minɛ i taara Bubu fo nka bi kuma tɛna na janya kosɛbɛ kuma bakuru damadɔ de tun bɛ n bolo nka n bɛna kun cɛ ni min ye o ye IBK yɛrɛ denkɛ Karim min ye ko mandat d'arrêt international bɔra a nɔfɛ ayiwa Karim ani minnu fana tun bɛ IBK ka régime na f'aw k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛ laban tiɲɛ de ma aw bɛ se ka nkalon ta ka da mɔgɔw la aw bɛ se ka bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw don kaso la ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ nkalon kan mais a bɛ laban tiɲɛ de kan nin ye Karim ta ye tɔw taw fɛnɛ bɛ dalen a kɛtɔ bɛ na Sawulo la Mamadu